An b'a deli Ala fɛ an ye Ala weleba min kɛ sisan, Ala k'a kɛ baraji ye an ye. An b'a ɲini masaba in fɛ, ani minnu b'a kɛ yan n'u bɛ Ala ka nɛɛma la bi, Ala ka hinɛ u la, Ala ka baraji se u ma, Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ka saya d'u ma, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sɔli ala ma. Ala k'o dugawu jaabi. Alhamdulillah, nisɔndiyalen don toujours ka Ala fo ka tanu ka fara ka tanu kɔrɔlenw kan. A diyara Ala ye bi an ka sigi ɲɛnamaw cɛla ka kuma, an b'o Ala in fo k'a barika da. O kumajan wɛrɛ tɛ yen min bɛ yen dɔrɔn ka maaw assurer waati bɛɛ an k'an janto an yɛrɛ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an ka jamana in a bɛ waati min na sisan. Bɛɛ k'i janto i ka denmisɛnnin na, maakɔrɔba fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan, bɛɛ k'i janto i ka mɔgɔ la. U bɛ ka na don maaw kan ni ko kura min ye k'a fɔ ko diinɛ ko, k'u bɛ diinɛ kɛlɛ la, k'u bɛ jihadi de la. Bɛɛ k'i janto i ka mɔgɔ la, a kana to a ka mɔgɔw ka don nin na dɛ. Bi m'an bila diinɛ ko in na yan. Kabini an mɔkɛw tɛmɛna ka na se an faw ma fo ka na se an yɛrɛw ma, olu bɛɛ ye diinɛ in kɛ. U ni diinɛ wɛrɛ maaw bɛnna, u silamɛ damaw, u yɛrɛ damaw y'u ka sigi kɛ k'a ban. N y'o fɔ yan ka tɛmɛ. An b'a fɔ maa minnu ma ko jahiliya tile. Ɔ jahiliya tile, olu bɛnna ko la k'u ka maaya kɛ ɲɔgɔn sutara kan, u y'u ka maaya kɛ k'u bolo to ɲɔgɔn bolo, u y'u ka maaya kɛ ni Ala ka kumakan ye, n'o de ye wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. U y'u ka maaya kɛ n'o ye fo ka se saya ma, u kɔrɔ ma dɔn fiyewu. Ɔ nka bi n'i ye mugu cikan mɛn dɔ la ko Alahu akubar, o ye silamɛ dɔ kɛtɔ ye ka mugu ci silamɛ dɔ la. Alahu taala ko kuranɛ kɔnɔ la ikraha fi dini kad tabayyana rushdu minal gayyi. Alahu taala ye nin fɔ Ala kira ye, a ko Ala kira, diyagoya tɛ maa si da la i k'a tigi karaba k'a don diinɛ la. A ko n'i bɛ maaw wele, id'u ila sabili rabbi bil hikma wa maw'izatil hasana. A ko n'i bɛ maaw wele ka na ne Ala ma, u wele ni kodɔn ni hikma ye, u wele ni wajibi cɛɲi ye, i ka Ala yir'u la, ani fɔlɔmɔgɔ minnu tɛmɛna u ka kɛwalew, Ala ye ɲangata min da maa jugu kan, Ala ye lajali min kɛ a maa ɲumanw ye. A ko i ka maaw wele ka don ne Ala ka diinɛ la ni o ye. Waati min na ni bagankaw mɔgɔ juguw ye Ala kira tɔɔrɔ, bagankaw ye Ala kira tɔɔrɔ fo k'a gɛn ka bɔ a yɛrɛ faso la. U ye Ala kira gɛn ka bɔ a faso la. Mana min na n'o ye Ala kira agressé, a tɔ ma kɛ diinɛ ko ye dɛ, u ko yɛrɛ de Muhamadu, an t'i fɛ k'i n'i ka mɔgɔw ye. Wallahi, siga t'a la. Ɔ kumana min na n'u y'o kuma in fɔ, Ala ye suran jigin, a ye haya jigin suratu Nisayi kɔnɔna na. A ko n y'a daga i ye sisan Muhamadu, i k'i yɛrɛ defan. O kama silamɛya la, yɛrɛ defan ti kojugu ye, mɛ ka marifa ta wali ka bamuru ta ka taa bin mɔgɔw kan ni Ala tɔgɔ ye, n'i ma jurumu sɔrɔ a la, i ti baraji sɔrɔ a la dɛ. Bilahi, mɔgɔ o mɔgɔ sara la k'a daminɛ a don na ka na se bi ma, a bɛɛ b'an ɲɛ tasuma kɔnɔ, wa an b'u bɛɛ ye lahara jɔ. Wallahi. A baharu ne baharu. Ɛ n'a y'a sɔrɔ ko Ala ko don, Ala ko furadama ye maa tɔɲɔ wa? Wallahi, o tɛ. Ma Ala kira ka jaabi cogo f'i ye don o. Ni Ala kira tun bɛ maaw bila ka taa, ni Ala y'a yamaruya a ka taa Ala ko don dugu min na, n'a bɛna a ka kɛlɛkuntigi bila ka taa, a b'a fɔ kɛlɛkuntigi, i sigi kinibolo fɛ yan. A b'a fɔ kɛlɛjama ma, a y'aw sigi numanbolo fɛ. A bɛ sɔrɔ k'i ɲɛsin kɛlɛkuntigi ma, a b'i bolo d'a kan na, a b'a fɔ n balimakɛ, n b'i ma ni Ala ye, Ala min ye e da ka ne Muhamadu da ka kɛ kira ye, n b'a ɲini i fɛ, n'i sera dugu in na, ka na denmisɛn fa, ka na muso fa, ka na se cɛkɔrɔba ma, ka na se musokɔrɔba ma, diinɛ yira bɛɛ la. Ni min ko ashhadu an la ilaha illallah, a y'o tigi kan wɛrɛ ye, a k'a fara silamɛw kan, a k'a bolo fɛn bɛɛ lajɛlen to a bolo. Allahu akbar. Ɔ o diinɛ kelen de nana yɛlɛma an sigilen ɲɛ ɲɛna, kalanbagaw ɲɛ b'a la, mɛ lahara ti ja dɛ. Kalanbaa o kalanbaa ye nin ye k'i da de, n'i m'a tiɲɛ fɔ bi k'a ka gɛlɛn, alikiyama jɔ de bɛ Ala sɔrɔ. Parce que maliyɛnw de bɛ ka tɔɲɔ, maliyɛnw bɛ ka tɔɲɔ, se tɛ minnu ye n'u t'a ɲɛdɔn, olu de bɛ ka tɔɲɔ. Maa dɔw yɛrɛ bɛ ka faga ko in na, hali olu yɛrɛ t'a dɔn kelen ni ɲuman ye min ye kɛlɛ ko ye. Ka taa sira da maaw ɲɛ ka mɔbiliw jeni ka taa bin maaw ka foro kan k'u ka foro bɛɛ tigɛ ka taa mɔgɔw ka misi to ka mugu ci a bɛɛ la k'a bɛɛ faga ka taa maaw bolofɛn darakiw la ko jabako. Seli min filɛ ni wajibi don silamɛ bɛɛ kan, Ala ma seli wajibiya hadamaden bɛɛ kan dɛ. Ayi, a ko muminu de bɛ seli, a ko a bɛ muminu fana de cogo ɲa. Ɔ ka seli ka taa bamuru ta la ilaha illallah ka taa maaw faga, o ye silamɛ ye wa? Ne badenw, a y'a to an k'an janto an yɛrɛ la. Ko minnu bɛ ka kɛ nin ani silamɛya cɛ ka jan, mɛ politiki de don. Parce que Ala ye hadamaden kelen kelenna bɛɛ da, hadamaden ni bɛ se ka to fɛn fila de ko la. Hadamaden ni bɛ to fɛn fila de ko la, a ti kelen fiyewu. O fɛn fɔlɔfɔlɔ n'i y'a jateminɛ, o ye hadamaden ka diinɛ ye. I ka diinɛ, i b'i sa a la, i t'a bila. A filanan, o ye hadamaden siya ye. K'a fɔ karisa ninnu siya ye nin ye walima u jamu ye nin ye. Hadamaden bɛ sa o ko la, i tɛ sɔn ka yɛrɛ tile fiyewu. Ɔ u ye sigi ka hakili jagabɔ kɛ, u y'a ye k'a fɔ u bɛ fɛ ka jamana in fara ni fɛn jumɛn ye. U nana ni siya fɔlɔ ye. An balima dɔgɔnɔw ka taa se filaw ma, u nana don olu la, u bɛ filafini don, u bɛ taa bin dɔgɔnɔ dɔw kan k'u fa, ka sɔrɔ ka bɔ k'u bolo kɔrɔta, anw de ye filaw ye. U b'o kɛ, n'o kɛra sisan, u bɛ taa don dɔgɔnɔfini fana na ka taa bin fila dɔw kan k'olu fa, u b'u bolo kɔrɔta, anw de ye dɔgɔnɔw ye. Waati dɔ la Mali échappé la a mankan belebeleba la nin yɔrɔ in. Mais Alahu taala de ye Mali bɔ. N'o tɛ, siyako kɛlɛ de ye Morowana ci. Morowana min filɛ an kɛrɛfɛ yan, siyako kɛlɛ de y'a ci. Tellement u ye fagali kɛ, a nana se yɔrɔ la, a fɔra ko militi kelen militi kelen k'u bɛ maa 200 de faga Morowana. Bari o waati bɛɛ ka siya bɛ sɛbɛn i ka carte kan. N'u y'a minɛ k'a lajɛ, tɔgɔ i t'i ɲininka o. N'u y'a lajɛ dɔrɔn k'a fɔ nin ye karisa siya ye, u b'o minɛ dɔrɔn k'o fa. An k'an janto an yɛrɛ la. Kɛlɛko kuma minnu bɛ ka fɔ nin ye, diinɛ jihadu bɛ fɔlɔ i yɛrɛ ni kun de la. An filɛ nin min na nin ye dɛ, ka se k'i ni koro k'a don Ala ko da fɛ, k'i ni bɔsi ka bɔ sitanɛ la. N'o tɛ, juma jigin ni sisan, a kɛrɛnkɛrɛnya ma an balakaw, juma ni réunion ma kun cɛ fɔlɔ dɛ, u bɛ se ka taa o la. U ka tɔnsigiw ma ban fɔlɔ, u bɛ se ka taa o bɛɛ la. Mɛ k'a bɛɛ to juma juma ka na sigi nin waati in na, o de ye k'i ni koro k'a don Ala ko da fɛ. Ɔ Alahu taala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ, a ko fa inna jannata hiya al-ma'wa, k'o tigilamɔgɔ sigiyɔrɔ ye fɛn jumɛn ye? O de ye alijinɛ ye. Yanni ka taa bin maaw kan k'a fɔ aw ka kɛ silamɛ ye, a y'a don tan, a y'a bɔ tan, e min bɛ ka taa bin maaw kan, e ma tila i yɛrɛ ta la fɔlɔ, bari e ma sa fɔlɔ. Ala ko ye si kuntaala de, fo ka taa se saya ma, i b'a kɛ de. Yanni ka taa bin maa wɛrɛ kan k'a fɔ a y'a don tan, a y'a bɔ tan, i yɛrɛ k'i ɲɛsin. U ye Ala kira ɲininka, nɛɛma ni kisi b'a ye. U ko Ala kira ma, an bɛ fɛ i ka silamɛya bɛɛ ɲɛfɔ an ye dakun ɲɛ kelen, an kana taa maa wɛrɛ ɲininka bilen. Ala kira ye waati d'u ma ko a y'aw labɛn ka na, n bɛna silamɛya bɛɛ fɔ aw ye. Bi kɔfɛ, aw ni ne, an si tɛ si ɲininka silamɛya ko la bilen. O kɛra kumana min na, Maka, u ye dugu dɔnnibaa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. U bɛ se ka gafe o gafe ta, u nana bɛɛ to u sigi. Bɛɛ sigi bɛ sa k'i ɲɛ bɛn Ala kira ma, ko Ala kira bɛna diinɛ bɛɛ fɔ bi, a bɛna a sigi. U nana sigi waati mun ye Ala kira ɲininka, ko an nana, Ala kira, an bɛ fɛ i ka diinɛ ɲɛfɔ an ye. I b'a dɔn Ala kira ye min fɔ, a ko n'a ma silamɛya diinɛ in dɔn ka kɛ diinɛ dafalen ɲuman ye, ka kɛ silamɛ ye, ka sa ka don alijinɛ kɔnɔ, a ko kulu amantu billahi summa istaqam. Allahu akbar. Eh Baharu. O y'u ka gafebaw cɛ ka sigi. Ala kira ma fila f'u ye, a ko a ye da Ala la dɔrɔn a dusukun na, o kɔfɛ a ka wuli. Ɛ jihadi ko kuma bɛ minnu da kɔnɔ, n'u bɛ ka taa bin maaw kan ni marifaw ni fɛnw ye, n k'olu kelenw de bɛ ka tila ka taa maaw lajɛ, ka taa musow minɛ ka taa n'olu ye kungo kɔnɔ. Ɔ jihadi yɔrɔ jumɛn bɛ yen sisan ko ka walimuso minɛ ka taa n'a ye ka taa bin a kan, k'o bɛ jihadi kɔnɔ, k'o yɔrɔ fɔ? Kabi yen yɔrɔ la, i b'a dɔn k'a fɔ Ala ko tɛ, Ala kira ko tɛ, silamɛya ko tɛ, diinɛ tɔgɔ ko tɛ, politiki de don. Nin ye politiki de donnen an ka jamana kɔnɔ. Ɔ o dakuruɲɛ kelen de bɛ yen k'a fɔ bɛɛ k'i janto i ka mɔgɔ la. N'i ka mɔgɔ o mɔgɔ, hali n'a bɛ ninnu ka hakilina suteni, a ka sigi ka kuma fɛ. Diinɛ ko tɛ dɛ. An bɛ nin fɔ yan waati bɛɛ, an bɛ segin a kan, diinɛ ko tɛ dɛ. Wa nin ye ninnu échoué, ni ninnu réussi la, minnu bɛ ka kule ci k'u hakilina suteni, ninnu tɛ diɲɛ dɔn. Ni ninnu réussi la diɲɛ don o don, e min bɛ k'u suteni, n'i y'i den kɛ Bamakɔ manda ye, A bɛ nisɔngɔ ka di e fɔlɔ de la a b'a daminɛ olu fɔlɔ de la ka se an yɛrɛw ma yan o kama ninnu ka hakilina ye an ti sɔn ala ko tɛ ala ko tɛ maa o maa b'i yɛrɛ kalama k'i bɛ diɲɛ dɔn i ti da la k'a fɔ fiyewu ko ninnu bɛ ala ko la bari ala m'a kɛ tan ala nɛnina ala min ta y'a yɛrɛ ye a ta ye diɲɛ fɛn bɛɛ ye n'a jɔra ka k'a fɔ k'a bɛ diɲɛ wuli sisan a la seconde de don mais ala kelen bi nɛni a bɛ ka dɔgɔya ala y'a ka kumakan fɔ ala ka kumakanw lagosi la kuma bɛɛ fɔra kuranɛ kuranɛ ma ɔ o tigilamɔgɔ kelen minnu bɛ k'o kuma fɔ fiɲɛ bɛɛ bɛ Alahu taala de bolo a bɛ tila ka taa da ka fiɲɛ sama ka tila ka sunɔgɔ ni dugu jɛra ka wuli ka taa ka ko la ala y'o balolen to yen mun kama ne dɛsɛr'u la k'o wajibi to yen mais fo ka taa marifa ta k'i bɛ taa bin maaw kan ko ala ko ni ala ko cɛ ka jan an ka yɔrɔ ma janya ka bɔ nin na n'an ma ɲɛ an bɛ ala yira maaw la an k'a fɔ i komi ala y'a fɔ cogo min an k'a fɔ i komi ala kira y'a fɔ cogo min an k'a kɛ komi taabiruna minnu tugula ala kira la olu ye ala ko kɛ cogo min a ka sɔrɔ ka s'a ma an k'a fɔ ten n'a bɔra o minɛn kɔnɔ ka ban aw ni ne an si tɛ se bilen an b'a ɲini ala fɛ jamana in ala k'a basigi gɛlɛya minnu bɛ yen ala k'a ban an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ ala ka basigi don jamana in kɔnɔ gɛlɛya minnu b'an kan yarabi ala ka gɛlɛya in ban ala k'o kɛ ala kira bonya kama.